Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allo, an balama abonné u bɛɛ lajɛlen b'aw fo k'aw ni sɔgɔma. N'aw sira yɛrɛ la Ala ka tile yɛrɛ d'an ma. Ala ka si ni kɛnɛya di. Ayiwa, a balimacɛ, dɔw ka karamɔgɔcɛ, dɔw ka kalanden, dɔw facɛ, dɔw dencɛ, dɔw tericɛ. N'o ye ne Maître Badara Ali Badjini di Sabari Kaɲ. Inshallah sɔgɔma nan bɔn bɛ ni Ala tɔgɔ belebele dɔ ye. O n'o ɲɛ yira aw la. Ala tɔgɔ jumɛn don? Nin ye tabdil de ye. Tabdil, mɔgɔw bɛ tabdil tɔgɔ kuma ta k'a ɲagami ko caman na. Mɔgɔw tɛ tabdil yɛrɛ cogo dɔn. Mɔgɔw bɛ ka kuma caman de fɔ tabdil ko la. Tabdil ye mun ye? I bɛ fɛn min baara sisan k'a woye o yɔrɔnin kelen bɛɛ, walima ka fɛn dɔ yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye, i n'a fɔ ka papiye yɛlɛma k'a kɛ nafolo ye, walima ka ji yɛlɛma k'a kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye, walima ka fɛn dɔ bɔ komi ka nafolo bɔ ji kɔnɔ. Voilà, o kabako o le ye tabdil ye quoi. Ɲatugu ni ɲayɛlɛ ka fɛn dɔ bɔ fɛn dɔ ra min ti fɛn kɔnɔ, o de ye tabdil yɛrɛ yɛrɛ ye. Caman bɛ tasirifu le ta ka ɲagami ni tabdil ye. Tasirifu o ye tile damani baara le ye, mais tabdil o ye ɲatugu ni ɲayɛlɛ le ye. Donc nin ye tabdil le ye, n bɛna ka na yira aw la. Tabdil saniyaniw bɛ yen, tabdil jugu a nɔgɔninw fana bɛ yen. Ni Ala sɔnna, nin ye tabdil sugu min ye, nin bɛ sɛbɛn ka nasi bɔ, nin n'a baara labɛnna, i b'a kɛ fiyɛ kura kɔnɔ. A bɛ wari sama yɔrɔ janjanw na ka na, a bɛ se ka dollar sama ka na, a bɛ se ka CFA sama ka na, a bɛ se ka euro sama, a bɛ se ka riyali sama, a bɛ se ka hali Gana ka sidi sama ka na. A kɔni tɛ nafolo woloma, a b'a cɛ a kun fɛ de k'a kɛ ka fiyɛ fa tɛp o nɔɔni kelen na. Mais Ala tɔgɔ min don, a tɛ sɔn sanga ni wagati bɛɛ i bɛ to k'a baara. O ye fugariya ye. An bɛ mɔgɔw dɛmɛ mais an t'a fɛ mɔgɔw ka kɛ salibagatɔw ye k'o sigi Ala tɔgɔ gundo kan ka dalilu ta dɔrɔn ka sigi dalilu kan dɔrɔn ka ban ka ko bɛɛ kɛ ka sigi ka bolo fila la ɲɔgɔn kan. N'a ganna dɔrɔn ale bɛ don ka fiyɛ ta dɔrɔn ka nasi k'a kɔnɔ dɔrɔn ka wari sama ka na. O tɛ quoi. A dabɔra le n'i degunna wagati min na jɔyɔrɔ t'i la, tagayɔrɔ t'i la, i t'a dɔn i b'i dogo min fɛ, i bɛ nin n'a ɲɔgɔnna kɛ ka dɔ sɔrɔ k'i yɛrɛ sutura. Mais a ma dabɔ juguman kama. Sanga ni wagati bɛɛ o ye ta tiɲɛ ye, o ye yɛrɛ tiɲɛ ye. O kosɔn tɔgɔ sugu ninnu an tɛ sɔn k'a di diɲɛ bɛɛ ma. Groupe créera o de kosɔn aw y'a yɛrɛ sɔrɔ groupe sanfɛ a nafa de ka bon. A bɛna faamuya. Ni ne tun bɛ se k'aw bɛɛ sama ka don groupe kɔnɔ, wallahi n tun b'a kɛ. Parce que nafa min bɛ ko in kɔnɔ ne de b'o dɔn. Ani maa minnu bɛ groupe kan olu de b'o dɔn. Mais aw tɛ se k'o dɔn fo ni min donna la don min na, o bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko ja tiɲɛna Maître Badara Ali tun bɛ ka tiɲɛ fɔ. O la hali bi n tɛ sɛgɛn k'aw wele a ye na groupe sanfɛ. Gundo caman bɛ yen o tɛ se ka di aw ma yan. Wallahi n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ groupe sanfɛ don min na a b'a dɔn k'an tun t'aw nɛgɛra an tun bɛ tiɲɛ de fɔ aw ye. N bɛ k'aw kɔnɔ. Tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 1420, kalo sara ye 460 damayira. Numéro mana bila groupe sanfɛ commentaire la aw b'a sɔrɔ. Aw ye abonné a kana ɲinɛ ka abonné dɛ. Inshallah. N b'a fɔ aw ma k'aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.